bi an bɛ wuli suratul mursalati n'o ye fiɲɛ dumanw olu kofɔ sura ye. Naam. Suratul mursalat. A ko an bɛ fiɲɛ dumanw kofɔ sura kɔnɔ. Allah Taala bɛ fiɲɛ minnu ci, ayiwa a fanba adamaden b'a mago ɲɛ o la. Ɲɔ bɛ fiyɛ a la, fari yɛrɛ bɛ fɛngɛ ni a ye, a bɛ jiri yigiyigi k'a denw bɔn an ye, o dul de bɛ wele ko al-mursalat. Fiɲɛ min ni Ala ka diɲɛ ye, a bɛ na ka na nafa de kɛ, a tɛ tɔɔrɔ kɛ, o kofɔ sura don. Naam. Makkiyatun. Est-ce que kɛmɛ tila wa? A jiginna Maka de, kɛmɛ balange e ka bɔ yen nin t'a di bi dɛ. Ah, okay. An ka taa. Makkiyatun. A ko a jiginna Maka de. Wa ayatuha. A kuma tilan yɔrɔ. 50. Nunu mɔgɔ fila ninnu bɛ ka tulon na de koyi. Musa ni a terikɛ ni. Ale fana fariganen dɔ bɛ yen. Donc an bɛ obligé ka a daminɛ ni nin tilala, ale bɛna direction minɛ ni Ala sɔnna ma. Parce que vraiment notre souhait c'est vraiment se battre au moins pour compléter le Coran cette année. C'est ce qui nous met dans tout ça. Sinon moi-même je pourrais lire et donner le tafsir, mais en tout cas par rapport à ce que nous voulons faire, ça va me paraître un peu difficile. Naam namshi. 50. Apa matlan yoro e biduru de. Nazalat. Ajigina ba'da humaza. Suratul humaza. Wailul li kulli humazatin. Kwa jigina o kofe. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Aya adam nani masabat toye. Masami ba ni son ka jugu son. Wal mursalati urfa. Masabaya kalefion la. Minnu tɛ kɔtigɛ wa adamadenya yɛrɛ mago b'u la. Ale de bɛ oxygène cɛ k'a se fan bɛɛ lajɛlen fɛ. O cogo kelen filan dɔ, ale fiɲɛ kelen bɛ kɛ sababu ye ka jiriw jigi u denw bɔn an b'u tɔmɔ k'u dun. Ale fiɲɛ kelen ni Ala Taala kɛ a bɛ sababu ye n'an mago bɛ ka an ka ɲɔkisɛ n'a bu bɔ ɲɔgɔn na, an b'o baara kɛ ni fiɲɛ de. Ale ɔrɔ fan a tugulen ɲɔgɔn na, hɛrɛ fiɲɛ de don, adamadenw ka magoɲɛ fiɲɛ don. Masaba y'a kale o fiɲɛ ninnu na. Bal asifati asfa. A y'a kale fiɲɛ gɛlɛnw fana la, n'a mago bɛ ka adamadenya waaju ka kangari gɛlɛn da an ye, a bɛ to ka fiɲɛ gɛlɛn minnu ci. A dɔw bɛ na ni halaki de, a dɔw yɛrɛ bɛ na ni kangarimada ye. A y'a kale o fiɲɛ gɛlɛn ninnu na, minnu bɛ tigɛ, n'u bɛ jiri sun bɔ, u bɛ kogo kari tuma dɔ la, u bɛ so jɔta minnu ma se u dan na fɔlɔ, u b'olu bin. A y'a kale o fiɲɛ ninnu fana la. والناشرات نشرا. نعم. والناشرات نشرا. ما سبايا كلم ملك أولا ملك منوني على كلم كالفا كأوما نوبة كو بولورا كركرلانيا ما كباسي نيساني ببالا ملك منو جنجن كدوتا كروسا كدوتا تلبيسا كوتشاي والله يره fɛn o fɛn n'a bɛ kibaruya cari o ye nasiratu fana ye. Ala y'a kale olu la ko fɛn minnu bɛ kow cari. Naam. Falfariqati farqa. Masaba y'a kale malikɛw la, malikɛ minnu ka baara ye Ala bolo ka tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na, ka halala ni haramu bɔ ɲɔgɔn na, ɲuman sɛbɛn malikɛ ani juguman sɛbɛn malikɛ, o n'a ɲɔgɔn na Ala Taala y'a kale olu fana la. فالملقيات ذكرا. Aya kale malikaw la minnu ni Allah Taala bɛ wahyu kalifa olu la, olu de bɛna ka na wahyu di yani cidenw ni nabiɲumanw ma. Sayyidina Jibril a n'a dɛmɛɲɔgɔn a y'a kale ninnu na. عذرا أو نذرا. A ko masaba ka wahyu bɛ ko fila de kɛ. A ka kɛ luzurafɔ ye Ala yɛrɛ bolo pour que jɔn kana kuma sɔrɔ k'a fɔ Ala ɲɛkɔrɔ. Wajuli b'o o baara in kɛ. Kitabu jiginna o baara in kama. Cidenw cira o baara in kama. Uzran bi ma'ana i'tidaran. A ka kɛ lozurafɔ bali adamadenw ye. An tigi Ala mun na e ma ciden ci an ma. An tigi Ala mun na i ma an prévenir nin ko in na. O kuma ko cidenw ni nabiɲumanw ka nani bɛ kɛ lozurafɔ ye Ala yɛrɛ ye. Ala t'a fɛ jɔnw ka taa jalaki lahara don.
aw nutran wala nake kangari madafani haklimaw be nafani ay amma ni mo ni ma mine ka barakena iman nafani ay bodati bulala okma bike baraji ka baraji formé alam ya'tikum nadir atamanu la suratul mulk ngorokon kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadir watib beni jahannama do be kolo katara jahannama ka kolo silbaga de bunyininga ko nyaw soro chodi cidam manawa ube mun fo qalu bala qad ja'ana nadir ko cidam nana ok mawde lo sura fa ala ko mo kana cien suraka namshi إنما توعدون لواقع أتمنى كللي كرام منك أيا كلفين دورو جتلا ولا فناني والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نطرا أيا كلي ملك السجدما يعفين السجدما فلا أن ملك السجدما سبع aya kaleni fem badurula kaleni kunye miye inama tu'aduna lawaqi' wallahi min tara awiye wallahi qadike lam huna lam alqasam wallahi bike aw ninne amde bi ñogon fe qur'ana en kono sisan jom hakili bala shi hakamina ala ba fo ko tiendo kullahi min fora ha ka bise talo na buga am ñoo fede joni hakli ba hakela ka tapu munna parce que problème dale ero de no fe kusre wala Allah subhanahu wa ta'ala atta to tarafata ayni na e don gedron aba hakli tingala na e don gedron aba hakli tumagala siga kale sigidama joli na ko ya kale sigidama durbi kata o kale li bela bange jumanye ko inna ma tu'aduna لواقع كل ليل من ترى أويه كل ليل من بكرة ليل من جمعة saya kofe pununi wala kan noya doro saya kofe ko beke fokata se imma ila aljannati ala ko noyanye wa imma ila an-nar ala kan teso nunde familahi taray waninde sigabe mo chamana mo do be sali ga dusukun kelite kanimine mo do be sun lada kono abangena sigdamina tier la nima sun ti va te sentir discriminé aye dina ta lada de na nina sigira ka paroke au ka konye majo ibita soro ni yoro no siga bala o de ka chasla na kono ko onni sigabe mo la koye dina de tachien sigate ala le danger est permanent parce que gashita ine ala che mo be nyigi komina ibse ko de to dina tola ngam mo te nyigi tango fele poke ba e ma iti gashiye ala la e pourtant ala tala ka gashila bele bay ni koinde parce que mo de ni ngam tiya ka kena fo ala e jien dandron ka blati na فإذا النجوم طمست أقابك وقت منا ندلو كاما ننكا يلن بدوغا دلو كان نورو بجوشيكا بي نمشي وإذا السماء فرجت وإذا السماء فرجت أقول وقت منا نسان أبكا كاما بابو أبو وجههم بابو فرجت نعم وإذا الجبال نصفت أبك واتنا من كل بانون بك تشمغمبوي وفكانت الجبال كثيبا مهيلا في بدو أقرك الشور ويسألونك عن الجبال فقل ينصفها ربي نصفا وإذا الجبال نصفت قلوا في بدو أقرك فيه نعم وإذا الرسل أقتت أقواتي دو الله تعالى بنا واتي دي ما كن أنني واتي تنبات وكفرون أسيسا أقتت
waati bi di uma ultimatum bi di cido ma waati na de abena ke waati de la ala de bena ultimatum tom di cido ma ka fo ka poli waati la ka tase ni waati ma mba fe cidem pengo fe mo kwa fo e privilege so ka fo ne de ni mandate ki kenga ambassadeur ka mission do kalfela tuma kolokan abeka ni ho so ni ko ni waati na يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم قالوا لا علم لنا أقوات من الإلتماتهم بنا ذي تشيدوا ماذا كل بقوات نعم لأي يوم أجلت أقول يدون جمعي ساني دون تشيدة يدون جمعي على يربك كبكو دوينا يدون جمعي نكفر كرتون بالا دا دون بك ياكرو يا حرسا دون جمعي أجلت بمعنى doin bika yakharuya pourtant kafuru kortolen bade be doina ube nyingali la ube siga la udalenta la una doin te session keleshi ليوم الفصل no ya farafasiya doin وما أدراك ما يوم الفصل من الدنيا من فرفاسيا بدونا ويل يومئذ للمكذبين أقول بنبه ودون سكبتون غرنتك بغاي نعم وما ألم نهلك الأولين الله تعالى قل يلي نما كفر فلو هلكيوا ثم نتبعهم الآخرين كان لك كفر لبن تنقلا كفر فلو إنا فنوه غمغو إنا فهود غمغو إنا فشعيب غمغو إنا فصالح غمغو كفر لبن تنقلا إنا فلوت غمغو إنا فتبع غمغو إنا فأصحاب الرسي وكما نحن كفر فلو كالهاجي كسرق كفر لبن تنقلا نمشي كذلك نفعل بالمجرمين ما سبقوا إن الله داي وانبرنو كفر تهمني تشيني كلامي ويل يومئذ للمكذبين أقول بنبه قيامة دو بنبه قيامة كنكا أقالوا تيجي بغاي من قاتين ناترايه بنبه نمشي ألم نخلقكم من ماء مهين أو سكا كنا يلي نما ودك بوجيلا جيل لا فلنو فجعلناه في قرار مكين أي جين بوكوكولا كتالا سباتي يرولا مين كونشيلو الله سبحانه وتعالى في دنيا جينا كفو دنت انفكتي دنسو كون أبدا أتيكي أبدا c'est ce que la science a prouvé. Infection fait mais c'est qu'à den bange wakati en cas de maladresse parce que fin de quel le cas donné à battre nyona nangwa ma cordon ombilical o tike chogo juya on est à la halaya wero ani ni de ala nani corona na faut pas munike ni dembe fendo susu aywa ba la mi no o tena mi sinji stray abika balo de so kono ni stra mi samara ka don akono ka bo bala ina fo no do ka do akono ka bo bala bandeli wakati nuna e ba do so go do ba fo denye aywa ay ji mi ngi ji no no na nu dem sera infecté au sera des faits notre carton de so kono jamais de la vie hatta sida mi no be au plus contagieux na donne le coup sida ate bo bala ka den so de so kono abada في قرار مكين كان بلا سبتي الله مني أتنالو كبتور بما بكا فريكلايات فزدما أكا فريسمايا تروت سدما أكا جسمامي تروت سدما جكلامامي تروت سدما أكا دانكا جان تروت سدما أكا براي أبتكاري ردلا أكا بوزيشن دوي وينتي باني ردلا من دنتي في قرار مكين كان بلا سبتي الله من تنالو إلى قدر معلوم كتا سفرة كما من دون على يربو كنو من كتا كالو كنونتون كنا كالو تانا أرسكا تموكا كما أرسكا جيكو نعم فقدرنا فنعم القادرون أقول نري يقدر لك كفن بلا بلا تولا وإنك بارا نانا ما فلا ويل يومئذ للمكذبين بنبي قيامة دوم ما من قاتشه بنبي
ألم نجعل الأرض كفاتا masabab amma duguma kolo ke awye bamso e nafo fe dum bela ka fo katra bama tumna dugu kolo fane damfe bela jelen bagi ambani do أحياء وأمواتا aw be ku duguma kolo ka aw nyanama wa aw rebe kwa duguma kolo jukor fana aw sun duguma kolo bambo wi wallahi bambo ambe fonyo ko ala de ya do kele sitan fe bi malila ni tara tribunal problème ba kele mana ke tribunal la kema kono to bi kono to du ko ko wa ala ko panga hakili sigi ko du ko le bambo be ni kaka kanya katara ka pe wa mo sina tata ko inna tona mana ka ameleke le mani ku ka fe 5 sigi wa itato ta ameleke katanai ko famera wan ka hakili sigi ala na'am وجعلنا فيها رواسي masababa yekulu bawo bila duguma kolo sanfɛ شامخات kulu jakɔrɔ talenw ye وأسقيناكم ماء فراتا ka aw min duguma kolo kan ni ji ye min ye ji duman ye ويل يومئذ للمكذبين mɔnɛ bɛɛ kiyama kɛnɛ kan a don nkalontigibaga ye انطلقوا a bɛ kuma in ta ni ka segi siɲɛ 10 ni sɔrɔ in kɔnɔ mɔgɔ min ko aljanna ko tɛ yen ko bɔnɛ b'i ye mɔgɔ min ko tasuma ko tɛ yen bɔnɛ b'i ye mɔgɔ min ko kabiri kɔnɔ ɲininkali tɛ yen bref saya kɔfɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ mɔgɔ min y'a kelen o kelen nkalontigiya problème b'i bolo lahara don e tɛ taga ni ɲuman si ye ko bɛ minɛ e kun dalen t'a la o est ce que kuma nin faamuyara e kun dalen t'a la donc e ye ɲuman min kɛ o ma k'a kama e ma da min na i bɛ baara k'o kama wa e kun ye bɛ ɲuman min kɛ la e kun b'a kɛla ko dɔ de kama diɲɛ na o kuma salibaga dɔ bɛ salila a tɛ salila lahara ko kama sunbaga dɔ bɛ sun a tɛ sun lahara ko kama hijibaga dɔ bɛ taa hiji la a tɛ taa ale yɛrɛ de bɛ se k'o explication di kuma faamuyara wajurukɛla yɛrɛ dɔ fana bɛ wajuru kɛ ka taa kɛ lahara ko kama naam انطلقوا masaba b'i kanto a don ko a ye tɛmɛ إلى ما كنتم به تكذبون a ye taa jɔ fɛn da la aw kungo min tɛ yen aw de kun ko balansi tɛ yen wa an sera balansi ma a ye taa joona peseli ka kɛ aw de kun ko siratu tɛ yen wa a se kɛra siratu ma a ye taa joona malikaw ka aw latɛmɛ aw de kun ko kitabu tila tɛ yen nɔ wa an sera kitabu tilayɔrɔ la a ye taa joona kitabu dɔw ka ta ka d'a ma kelen na dɔ ta ka d'a ma intaliqu ila ma kuntum bihi tukadzibun a ye taa fɛn ma aw kun ye min nkalon tigɛ naam an ta kɛ businu aw kɛ a businu voilà انطلقوا a ye tɛmɛ إلى ظل ذي 3 شعب ka tɛmɛ suma ma nka suma min don a tilalen don tilanyɔrɔba 3 de tasuma de bɛ jama ni tasuma jama na a bɛ yɛlɛ n'a yɛlɛnna sanfɛ a bɛ tila ka nenjanw bɔ n'a ye nenjanw bɔ sisan o funteni bɛ kolokolo n'i y'a ye a tɛ ko suma de don je pense que mɔgɔ minnu bɛ burusi kɔnɔ ni an taara kungo kɔnɔ ka tasuma ba minɛ ni olu bɛ se ka nin yɔrɔ in faamu ni tasuma jamana kojugu i b'a ye a bɛ côté dɔ bɛ kɛ i b'a fɔ ko ayiwa suma de bɛ yen nɔ a ye taa ka taara o suma ye naam لا ظليل a ko suma tɛ fɛn o ne de damu sɔrɔ a la ولا يغني من اللهب wa ani mana tɛ fara ka bɔ ɲɔgɔn na dɛ tasuma mana de y'a suma in ye إنها ترمي بشرر a ko o tasuma in o bɛ kɛrɛnin kɛ a bɛ mɛkitɛ n'an ko a ma a bɛ pɛrɛn n'a pɛrɛnna a bɛ tasuma muɲu kɛru كالقصر a ko tasuma muɲu in kolo giriya kama ka bɔ duguma ka yɛlɛ a bɛ k'i kɔnɔ komi ko sangaso bɛ nun komi ni sangaso janyana kosɛbɛ u bɛ taa fɛn min kɛ a sanfɛ u bɛ taa tasuma mɛnɛni min kɛ a sanfɛ pour que sanfɛ fɛnw k'a dɔn ka fɔ fɛn dɔ bɛ yan nɔ a ko jahanama tasuma fana b'o de kɛ tarmi bi sharrin kal qasr n'i y'a ye a bɛ komi ko sangaso sanfɛ mɔgɔw bɛ signe min kɛ signe artificielle min bɛ dilan k'a bila yen pour éviter sanfɛ fɛn dɔ kana taa gosi a la ko a bɛ kɛ ten tasumaden fana b'a kunkolo kɔrɔta k'a filɛ kɛ o cogo la naam كأنه جمالة صفر a ko nka ale tasuma min a ka bon dɛ an b'a filɛ cogo min na o tɛ dɛ a bɛ i n'a fɔ ni ɲɔgɔn bɛ bilenman bɛ kulujan sanfɛ n'a bɛ ka jigin
كأنها جمالات صفر نوم بلما أبي فرصان في أبي كجنجت أبي كتين ويل يومئذ للمكذبين ونبل نندون قالوا تكبري هذا يوم لا ينطقون ملكا وبافو على كجيكونا كوبي دي دوني كما تم غبربي كما جماعة كلابانتيا كما تقولوا ولا يكتمون الله حديثا هل نبكما اتفرف فتشين مفهوم لا تكلم نفس إلا بإذنه اتكما نبكما على كجيدي وقال صوابا نبكما فنبي صوابا دفو ودلا هذا يوم لا ينطقون كو بيكما بيدوي موتكما اتكما كتو اقول جماني اتيرسكما فو ولا يؤذن لهم فيعتذرون جيرتكن غالون تيغلاما كاكاير نينين غالوني او فناتكن يتلو درا فنا فو كل درا ملمني بولو جيتكيما كي لو فو تشين انتي على كون تشين نه غان نينين نه بالي او فناتكن نمشي ويل يومئذ للمكذبين ونبأ دوينا قالوا تكبري هذا يوم الفصل بيدف لفرفسيا الدنيا كتشين قالوا بنوغنا جمعناكم والأولين ما سبقوا عند أو أني أو فانوغا أني من أو كم أبف لكنا كلنا فإن كان لكم كيد فكيدون نشهد بالمغدوه ni plan do be mo do bolo dabali bi bolo mungo so ka poya ikika dabali ke juna misal qawlihi ya ma'ashar al-jinn wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtar sa'anu bekini ni taayoro be mo bolo tara fa in kana lakum kaydun fakidun ni fele be mo bolo ikika fele tide na'am ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال ala kollo ni ka kolo ala de fe ka so ka baran man to tumola kuma o ala sene baro so zilalin ulibe suma duma ngono wa uyunin ubijinyo chela wa fawakiha mimma yashtahun ubijinyo chela chela ulira be min se min gadie wajibi tade min gadie bo de shoti namshi kulu washrabu ay kumuni ka kammi tare awle bima kuntum ta'malun ay bara fitin min kede ala kilibantiya la de ay bara fitin min kede salilla sunna hijla jagal bagala duna aw ka jogo mina wode ni aw na'am inna kadhalika najzi al-muhsinin ala kun min jogo ndande ni mangala besara ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون إن كأنهم يوم يرون ما يوعدون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار كفرنا كنا كجلارة أبقينا فما فوت فسنا في تينك للا كم لبثتم في الأرض عدد السنين قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم أن يتلكل ولا يتلكل كفروا ما كان فيه لو أن أنا عن أهل الدنيا مغني كان نهلك بمجيء بي نما على الدون نبتون كلنا تسمع كنا كبابين ينابكو أنغا هكذا توال فلا تغرنكم الحياة الدنيا جين كان مرصد أمبر تو يا كويل بلا أمين بكما على تولا تبغى نكو كرامو جين كان مرصد حلالا ينين تبالي halala ñini te bali nga je kana marasa de ika halala ñini ki kisi haramuma o te bashi nga ngam ci ko don to ka ta se ka fo nga fo ko islamia ko ku ngere ta la je ko ni kuma ni be fo ka to di saka
silamɛw ni minnu sigilen to ka nin lamɛn ko mɔgɔ si tɛ manifester mɔgɔ si tɛ karamɔgɔkɛ lajɔ ko an karamɔgɔ o tuma na ayiwa ko a laban yɛrɛ ye jumɛn ye an ka sali n'an ka su n'an ka hiji n'an ka jaka n'an ka pɛgɛ a laban ye jumɛn ye tigi tɛ ko la wallahi ni tigi kɔni t'a la nka hakilimaw kɔni fana bɛ ka mɔgɔ tɛ tile k'an lajɔ karamɔgɔ imam ye nin fɔ tan nɔ an ma se ka nin faamu o mɔgɔ si kelen tɛ sɔrɔ ala k'an ka diinɛ faamu cogo min na wala ala ko kafir ma ko kulu a ye dumuni kɛ wa tamatta'u aw ka damutiya innakum mujrimun a y'aw yɛrɛ mago sa waylun yawma'idhin lilmukaththibin a ko bɔnɛ bɛ nin don nkalontigɛbaga ye وإذا قيل لهم اركعوا ni ko kafir ma diɲɛ sigi so kɔnɔ ko ma jigin ala ye rukuu kɛ لا يركعون sali n'a ka di ye rukuu don sali n'a ka di ye sujudu don sali n'a ka di ye qira'atu don nin bɛɛ tɔgɔ dara sali kelen pe la yɔrɔ dɔ la an k'a fɔ irka'u ma'a raki'in a ye rukuu ka fara ruku'ba o kɔrɔ ye a ye sali ka fara jama sali kɛbaga kan wa idh qulna isjudu n'a ko sujudu yɔrɔ min na sali don n'a ko rukuu yɔrɔ min na sali don n'a ko a ye kalan kɛ yɔrɔ min na sali don faqra'u ma tayassara min al-Qur'an a kan bɛ sali de ma o la sali bɛ wele nin bɛɛ kelen kelen na sali tɛ ɲa baara o baara kɔ a bɛ wele nin bɛɛ la ko ni kun ma k'u ka sali u tɛ sali ويل يومئذ للمكذبين ni jiginna Banu Saqif de kan Banu Saqif k'aw de nana kira la ko an kɔni i bɛ weleli la ka tara jogobaw ma wallahi tiɲɛ ka di ala ye an ni kɔni ma se ka ɲɔgɔn faamu min na dɔɔni o y'an k'an ka laada bila ko tigi b'a na ko an k'an ka laada bɛɛ bila o ye n'o tɛ ni kɔni ye adamadenya tagabolo lajɛ i b'an wele min ma adamadenya kɔnɔ tiɲɛ na o b'an bolo yan ka fɔ sisan an b'a fɛ ka don i ka diinɛ in na nka paratigi dɔ b'i ka diinɛ la anw Saqifatu gankɛw o ye dɔgɔyama de anw bolo cɛ k'a biri k'i biri tan nɔ ka u b'a fɔ cogo jugu la quoi pour que aw ka faamu ko cɛ ka o kɛ k'i biri ko olu b'o ye o ye dɔgɔyama de ye quoi ko tuma olu b'a fɛ ka don diinɛ in na ko nka sali ka bɔ ayi sali ka bɔ olu ta la an kan tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma dɛ nka an kɔni an b'a ɲini fɛ sali ka bɔ anw ta la parce que tiɲɛ yɛrɛ la an kɔni birilen an tɛ se ka biri ka biri ka taa an kunbere kuru da dugu ma fo ka taa an bolo n'an tɛ ko togo da dugu ma fɛn dɔ ye tiɲɛ na olu y'a faamu u y'a dɔn k'a fɔ sali ye yɛrɛ la dɔgɔya kɔ dan de ala ye i y'a faamu n'o tɛ a tɛ ko baara in pratique ka gɛlɛn o ma dɛ mais komi bɛ baara in jukɔrɔ y'o de faamu o la kira ko sallallahu alaihi wasallam a ko n'aw bɛ don diinɛ in na a b'a bɛɛ de ta a ko hɛrɛ tɛ diinɛ la sali tɛ diinɛ min kɔnɔ abada hali bolitigi a bɛ gasi dɔ sigi a ka boli sabalala bolitigi a ka yirikunu a bɛ gasi dɔ sigi a ka yirikunu bolitigi dɔ b'a ka boli gasi sigi ko n tɛ tɔgɔma ɲɛ kan ka don i kan an b'o ye bolitigi dɔw la n'u bɛ to u ka boli ka u bɛ t'u kɔ kan de aw b'o ye dɔw bɛ laada sigi u ka boli ye n bɛ bɔ n kɔ kan de n'u donna k'u ka laada tile n'u bɛ bɔ u bɛ bɔ n'u kɔ kan de nin bɛɛ ye laadaw de i b'a sigi fɛn ye k'a bonya k'i yɛrɛ dɔgɔya o tuma hɛrɛ tɛ diinɛ la sali tɛ diinɛ min kɔnɔ n'an si. ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده يؤمنون الله تعالى أكو بارو جمان بن سا ne aw bɛ taa o ɲɔgɔn se k'o lemaniya ni o baro in ye kuranna in kɔfɛ kuma jumɛn bɛna fɔ min bɛna aw la convaincre kuranna in kɔfɛ ni kuranna kɔni ma mɔgɔ min wasa an b'a dɔn kɔni fɛn wɛrɛ tɛ tuguni namsi. Suratun Naba'i. A ko nin ye kibaruya ba o ko fɔ sɔrɔ hasa kibaruya in tɛ dɔwɛrɛ ye saga kunko in. نعم مكية وآياتها 40 نزلت بعد المعارج سورة المعارج كوفي
بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون أقول محمد كفر من يوم لا قط من كنبالي وبيك النور سما منا وبين يوم دالا جالا كبرنا كمانا عن النبأ العظيم وبيك النور ينجا كبريا بدلا من فوق فوق سكسا كفر كم بينه كفر من يرفعنا بيك السجدة ko décortiquer ka o tien anu ngalo mimba ke tien ani mimba ke ngalo ku fa bode kam الذي هم فيه مختلفون ako saya ko fe kibaria hal kafru rabbenen dal u fana ma be ala de u bete kangele ga ala de do bambe sa ambe ta futi u fana be kafru rameni do ba ka kibe saya ibta funti ki ga madya ke kote were do ba ka fo ebisa e ka imagi e bogol ni to wore be tunu mais e ka imagi ka esprit o be continuer ka planer o be continuer ka nyana mayake do fana boka do were fana baka ni saradon abana fu were te imagi ki were tila esprit do hum fihi mukhtalifun hal ulum dalanta sakabuna de fana te hakil nangelenga ala de bina trancher sisa مفهوم على ابن كيرت كسيسا كوب كتشغلنا نقول له إنهم لفي قول مختلف ويرفع فول من يوم كوي كلا سيعلمون أكو كتو بتشغلنا سوني كلا محمد ابن أكوي فرفاسيات ديوما وبنا دوك بكتشغلنا ثم كلا سيعلمون سوني وبنا أكوي حقيقة دوم ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا ما سبقنا أو دمنا يا جماعة في من باولا جمن باولا بلمان باولا جمن جم بسر من بس تيمان بس تجوب بس تيرا فنا بس مسوبة ندي أو دمني شوينا مثلا يوكو نتسكا أو تشيني لتلا نمشي وجعلنا نومكم سباتا كسنوكو أو يكبكوبا أو لا فيناي مغبي داواتي دو جيش نوكواتي دو نا باليلا دي بنا دوكو ميدو أني دشنوكو كاوي لا فياي وجعلنا الليل لباسا كسوكا أو يسوتراي فندو تكت لفو بسكا كسوفا دتني نمشي وجعلنا النهار معاشا كتلك يلم واتي ناو بوكا يلم كاوبا كنا هنيني اتلبوي وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا السراج المنير ويفتنا يلن نور ما ينفذ دافع ويكمل وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا كما سنفالي جيلا ندبا تاكا كولومبولو يوم كديه كتا دايلك جيشوري جيمي ناببون لنخرج به حبا ونباتا أم بشرك سنكشو فالي kakla ka fen tek sema fen fana ko lu fana bo ka funti fen fana bo afla be asite kelen ka ko ba ibra so fen do be ale kisa de be do dugu jogoro abe bo me do be o kisa te do ne ibo kala tige do dem de la ka woso kisa do folo woso ya la woso kisa te do ne o ye na batu do na ya fla le fo fa amadna habban femi na kise wala akolo bedo iba kise do wala iba akolo do abe funti wana batan wala ani kise do akolo do min ni fedro iba kala tigadro katumu ina fo ban kala ina fo nanai ina fo muso ainsi de suite mafo ko ameji bo jibe ni baraflak namshi وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا
wantina bo wati kolo kondimina wantina keka kon awati nye kondimina wantina wati nye rafana blas kofe ko awlen sabote kana me khatan wakati de atebo watina mafo na'am yawma yunfakhu fi as-sur aqdum do sarafil bina burin fle fatatuna afwaja aw bina jamakulu وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا obe sambiseki jatete minna hukubu akano e sambiseki ina fo qarnu o san keme millennium o san bakelen chomina akana el hukubu o sambiseki el qarnu كمان san keme el ushru o san tan mafo afana ben jola katara na لا يذوقون فيها بردا أقول فما في السماء وتويه تسمع كنا ولا شرابا أتام من فنسون تسمع كنا كوي من فن دمائي إلا حميما وكم من فن بيجيكوني ووساقا أني تسمع كنا دين تو من ببودو لا أود بيجيك توكا من ببودو لا أود بيجيك توكا جزاء وفاقا ومن كلا سرقة بوكا كوالي جوما باولو إنهم كانوا لا يرجون حسابا ولا وقبل جودا سيني كونوا كما جيتون كلا بيكو بنا جو على نيكرو وفسفسه أكو فسفسه دون من فما فما نما جوما بكلن دي جاترا فلو وكان جوما بكلن دي فلو يا فلو دوره دي فلوكا وجوما ني إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكرهدي وكما جي كفو بنا فسفسه وكما جيتون كلا كفو سيكفو كو بتاجو على الإيمان بالآخرة أنك داس يكفو كولا باين بيجاتيلا دي لمنيا كجوسن وورو سلاميا كجوسن دورو ibe jogonjuma fenno fenke dina kono nini tan kelen teyeni no jatigila tala o ninde tigara kanin bo ala pew kan sege korolema nan sege na umma kalemana jose woro boy kaslamaya ka jose duru boy no nan yo boy no pew amba foko damonjon ku islam mafo mais comme amouye mais vous tamni tol manu voilà am sa fa jodu yera bi so ka kula sa mais comme ambu tamni tol manu est-ce que comment famille idan jogo am klad jogo min ni dani masacha o jogo jogo min be awere ta ma fanansi no wonche o jogo fona na hakito ni fladela na'am namshi وكذبوا بآياتنا كذابا أن يكما قفن فنجرولا كامولا كونفنجي يا بنغانو تيجي ني ينفورا وبي ينفور نعم وكل شيء أحصيناه كتابا كسر فنو يا كي يسكي لنا يا بلا جلن فرنو كابك كافي فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا ni ishraku yeri buro ka jogo jugu be ko dan yeri la munafiki tisa ka gala sama ni siga yeri tisukuna ala ko ka bai tisa ka ala
ni banayeni dusukun na kabay ci ka ite ala nya sere bay o kuma inna lil muttaqina ala nya sere ba damne le maniya do se wo so atle ba tribolo islamiyya do se durbe tawkan o kuma jogo ñu man to be faro na حدائق وأعنابا أقول بأنك فرقوا كنا من دبلون ني رزين أترزين كمان مسلمان رزين مسلمان ويعني لك رزين للي سكون رزين أتما ويكون كنا بيوني نعم وكواعب أترابا أقول من الله تعالى بفرم صدي أما من بفرقان بلو بيرد awa ubedelen sin kurlendo kawaidu yode arabban mafahum min nasin kurlendo parce que muna ala ben fo parce que ale ni anda bando musola kala ninde fana kadi che kaseme min sin dinelo na'am namshi wa ka'san dihaqa akon min sanguye no luka butali falendo am min fambe mi galama falendo نعم لا يسمعون فيها لغوا أقول تبطلق ما سمع الجنة ولا كذابا جزاء من ربك أقول يسرائك أبو الله تعالى عطاء حسابا يجيسنك أبو الله بلو كسما كبير كبار رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم الله تعالى كن نبي أوسو سرام باو بغالي بكنا رجلنا دعوية كبوت ماما عذابا قريبا أنا ومن جاندي أكسرهم عذابا قريبا أكسر أولاد يوم ينظر المرء كافر بيجو كافلنيك ما قدمت يداه أيه من كافر تكايرانا دكتور لده ما بيكا هيكا بارفلي ويقول الكافر كافر بكتو ربه يا ليتني كنت ترابا نتيجة على نبان نتاني كمبسون إكانك بغوري كم يبقون بغوري تون كذا كبغون أولوبنا وفناك جمتة تنيونا ده ولا كلام كوي واجبية على كم بغون من إيه نيبغون كراجنا ده لو بغون كنتو بيونونا كعو hala be shela bursu kono ni shel nuna ka go anga mo koro be shejolo takatu anuna tan oba sawa la hal shay ba so adon nuna ka go ola onu mun tunun ke sakat tunun ke tunun la ku se ko tunun la harato allah subhanahu wa ta'ala bita ulu fana ka se posula ka se di dolma aya burkusu hakam ga fana ko no burkusu ka olu kata juru sara beka utola benena klenya kama no bana wa sika haketa sika betu mana awo akunya mingela iyo ngokala awo barka betu mana awo ala ba fokma auta bana ay ka buye ninga jeng okma olu beka buri ni kafrio yesa kafiro afoko ala ko hali ngane faraka buri kafran na'am kuntu turaban سورة النازعات أكون كافر ني بوتو تجو مكية أجينا مكدي وآياتها 46 بناني أنوار نمشي نزلت بعد النبأ أجينا من سورة يرقى فانفلك أبو مين نسيسا أما قفل
بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا masabaya kale malikaula minu wakilinu nimena nube kafri nimena ni gelaya waqtu fadi akhriju anfusakum nijubu bokatrama al-yawma tujzauna adhab al-hun ibduga man yangadanene nazat katifa gharqan min fangai والناشطات نشطا aya kale nimena malika fanaye munu bermuminin nimena ninu gaye kamne ni kumatumai kamne ni hadisi kumai والسابحات سبحا Allah subhanahu wa ta'ala ya kale malikaula munun be Allah ta'ala bolo chila ube noni tani kasina ta yamfe na yamfe aketa kana keta as-sabihat kan noninke na'am فالسابقات سبقا aya kale malikaula munun be nyogon ko Allah ta'ala ka ya maryam bolila asrafe walla be nyogon ko kata ni mu'minin ni sanfe walla ya kale nyogon ko baga bela har malikaw kelente katara barani mama mo nawe jamakulu adama de do jinaw de do tansiga nawe nyogon ko barani mana ala kallembe awla as-sabiqatu sabaqa na'am فالمدبرات أمرا aya Allah subhanahu wa ta'ala ya kale kulla ben bawla mo be kulla ben ka ko boloda kabon malikawla kana hal Allah ta'ala ya responsabilité kalifa mun na je kono nu be kola de el mudabbirat nu be se ka ko boloda nu be se ka ko siri nyona olu be furu sitiro toma olu be aywa ainsi de suite wa mudabbiratu Allah ya kalim fa يوم ترجف الراجفة akomen kalin bela min fawe aw sigalin be domina be kede ako domina tarjufu rajifa ni tugu ko bina kallam magali bakki تتبعها الرادفة akalla magali bain kofe dore ko kofo ka juno ro fana be tugo ko rajifa willa magali radifa min bena dabuka قلوب يومئذ واجفة adon disukun bebe langulunya bebe sran be jabi tige mo ka che farya tola ni tugu ko ya yere li damna dro be jabi tige bebe sran أبصارها خاشعة adon tola nyew be choro nye be bo afra ko nye kiri bebe bo afra ko يقولون إنا لمردودون في الحافرة kafuru be ka ekra nyininga ko ele ko an sale ko fa kila ka sigi kana no ko la ba ku bi nyininga wala أئذا كنا عظاما نخرة yalla an kele ko so ko ngumu an kila ka sigi wa قالوا kafuru ko تلك إذا كروة خاسرة no ko ngera o ma an bonena de parce que an ma labbe o kama an dale tola no ko ngera o kuma an bonena parce que an ma labbe o kama nye kafuru re kan na'am فإنما هي زجرة واحدة Allah ta'ala ko ka kana balula fiu kana kabako ako soko ka kele pedo de munan ko kele do ya mariya kele non de zajratun wahida فإذا هم بالساهرة ni soko ka kele kera ni munan ka kele kera ni ya mar kele kera bebi ya surat makulu sanfa ko me ba dum matu fa idha hum bisahira na'am هل أتاك حديث موسى ako abati ne musa ka baro natima ka musa ka baro foye إذ ناداه ربه tumana mina musa tikino ya ala ya musa wele بالوادي المقدس طوى aya wele folon kono na folon na kasanu ayoro be wele qotwa mosina turu sinina dumala اذهب إلى فرعون Allah ko musa ma konni ci firawna ma إنه طغى ada ka firawna ya darade فقل ni sala mai ka fo ko he firawna هل لك إلى أن تزكى yalle ibi jiwa ka sanunya ka boy ka yadan tiani ka fulani ka fengela arabi ka bunya to bolo ki ka karama to bolo ki ka mara to bolo ka tla ka ti do aljanna ko halaka ila anta zakka yalle abima ika jeya ka bodin tasram ngama وأهديك إلى ربك فتخشى na ya sori de tubi no fe ne be blanye ki manto Allah taala la ibe ka ala insani joni فأراه الآية الكبرى
سيدنا موسى كبكو بچاما يرفرون فوق سيكون دوما فكذب وعصى فرعون يا موسى قالوا تيا كالا سوسو ثم أدبر يسعى آيات قول موسى كتليا كتا مغوشي فحشر فنادى أي ويرد دا كاكا جمع فرنوغا يعني فنادى فحشر أي ويرد دا كجمع فرنوغا فقال آيات كنت جمع أنا ربكم الأعلى أقول من مفتو كان فود لله ما علمت لكم من إله غيري ويصل السيقات دوني بالا ديسكرو فلو نبتو سنبا بولنا كنتا دوني نرتي دان لنا فسك كاير سوي أقول أنا ربكم الأعلى نبتو سيقالنو دا بين نركا عليا نغتيا جيراني وكمانا كما فلان يوانتي سنبينا نبون يوانتي أقول نتبتو فمرا دعاو بولو نينيكي عليا توين وكوفي وكما جوبا لا من المسجونين أكفر موسى ما كوني بتفهمنا من الدرويبة كسوك المولو أيوة في سورة الشعراء سورة القصص أنا كنت بتفسدون أو موسى بلا نيته الله يعطيني بكم من كما جوبا أني كما جوبا لا بس أمبينا نقول نقول تفرعون بس أقولا كايراولا كفو على تكورتي نيني توي كوفنا سانك من ناني هذا كقوله ما ديني فرعون عليه لعنة الله من كقالي ري عليه فنغا كاي سانك من ناني كفنا لا كقوله تاديني يو من جنا إيكا أكجي كفوجين على كقنتي دلا نوتي أيا فوتو من أدرون كو نت بتفندوني أو تيابه منجه نه أون بدون ay atak tortila atak ko be pound ni atak tortila fi atak ko be pound na bana tan wala fa da ala ya tin pourquoi parce que ala ba do tarawro te ala atuna tarawro sikale ala da wala hadna ka de bi bulo kelen do ko ta ko ala tin ala kan ne na kisama abe do fana kenama to go go fana porte ba ko ala tin naka de bi danki se porta ko ala te be se do ko ta atte porto ni sila atabalika dumuni dima atabalika jidima atabalika kenya dima atabalika finyuma sama kabla kuma famera na'am faqala ana rabbukum al'a'la فأخذه الله نكال الآخرة والأولى ودوسا الله تلقلا ayalla tiga boli fronaka ala ya mine domina ayam minni akapma labban jugula anu kuma folo nimmo tubira ni tubi nyana ala bi buka junubi la kumi bangera domina kumi mafuike ngania ala da korobo tubi ke ala I tubi la ko fe isegna kewale juma ala bi minani la banya ka klati minani folloy je pense avec moi femme fa akhadahu Allah ala yamna nakal al akhirah akap man la ban juya kama wal ula an kuma follow إن في ذلك لعبرة الله تعالى قد تشيء أن من بين من يكونه لمن يخشى أأنتم أشد خلقا الله تعالى قد باون ينغسا أو بسيغالا سكاكونا أو كتانين دكا كلمة أم السماء بناها والله يسامي فلمي على ينبلي إكي يرلا جيكا سان إلى جبال أنا مدين دكا نكا sama ba ala bolo tuguma ba ala bolo na adama den de banalo ko ka dan de ka gele ma san de dan ka gele banaha rafa samka san bili koroka fasawaha ka dakenye wa awtasha laylaha ka asudi awma wa akhraja duhaha ka klebo asukono akore su anin kle bela jele ka manipulation de santé parce que sur une clé sur les mêmes matières mouna olube olube sanfé juani jumaye kaloni clé un dolo donc nous devons comment sur une clé à comme manipulation avec marié sanfé ma faut le mécanisme est en haut donc ma résultat de en bolo ya kake suye ou bien résultat kake en bolo ya kake clé on la ko akhir naam رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها نعم والأرض
والأرض بعد ذلك دحاها ako aw dani ka gɛlɛn ma tar dugukolo in fana de dani ka gɛlɛn ɲininkali dɔ in fana de filɛ nin ye tuguni pour que a kana kuma ta ni ka segin e yɛrɛ k'o ye hakili la aw de dani ka gɛlɛn tari san dani ka gɛlɛn n y'a kɛ tan ayiwa wala n'i ma san faamu sa ko n'o cɛ ka jan aw de dani ka gɛlɛn walima dugu de dani ka gɛlɛn n'o fana a bɛna min kɛ dugukolo la a bɛn'o fana fɔ a ye. أخرج منها والأرض بعد ذلك دغما كل من بكو فدحاها على قايو فنسي أخرج منها ماءها أنصر لك جيو فوتي دغما كل كان ومرعاها كيرو فنتي من تجما لا او بسنكو كبرون ديوكا والجبال لا تغاجي اي بانتي بانوا baratwe nyana maya de kunsega okuma faka sogede na bek ngara die sanale baale na fara bek ngara galangara ko jiste atenya okuma akhraja minha ma'aha wa mar'aha aya ayu asnaka yoro bo katla ka jila mara yoro bo wal jibala arsaha kabulu akan kolu ke ka stabiliser arsaha ka tu متاعا لكم أينك أو يداموه ولأنعامكم أني أو كبرم فإذا جاءت الطامة الكبرى تعالى فإذا جاءت الطامة الكبرى أفاق تنميني كلنا في الكبرى موسيقى كوياتي كيسي أدون كلنا في الماء وبنا bɛɛ de bɛ kɔnɔnafili mɔgɔ si tɛ ta cogo bɛɛ tɛ bila cogo dɔn mɔgɔ si tɛ taga yɔrɔ bɛɛ tɛ na yɔrɔ dɔn a bɛ fɔ o ma ko kɔnɔnafili n t'a dɔn ni a tubabukan yɛrɛ ye min ye kɔnɔnakan min don i ta personne n'est épargné wa bɛɛ kɔnɔnafililen don ni kɔnɔnafili nana ni dɔw t'a kɔnɔ minnu b'a kɔnɔ olu minnu kɔnɔnafili olu bɛ se dɔɔni ma n balimakɛ hakɛ to dɛ awa a ko bɛɛ ta o b'a sɔrɔ ale tɛ kɔnɔnafili kɔnɔ ale b'i bilasira nka n'aw bɛɛ bɛ kɔnɔnafili kɔnɔ dun e tununnen don dugu kɔnɔ e mana se mɔgɔ ma hakɛ to dɛ karisa ne ko mun ne yɛrɛ dunan yan koyi ne yɛrɛ fana t'a dɔn n bɛ yɔrɔ min na e mana se mɔgɔ ma ne yɛrɛ fana dunan yan koyi dɔw de bɛ fara i ka dusukasi kan wa dɔ tɛ fara kan dɔ bɛ fara i ka siran n'i ka kɔnɔgan kan aw taamatul kubra y'o de ye kɔnɔnafili ko ba min ni mɔgɔ si tɛ épargné ani sakatu fana ka surun ɲɔgɔn na naam. يوم يتذكر الإنسان ما سعى أقول دون دلو أنا ما ديك كلمة كله إيه بيسيك كميريكا كلنا والله مين يومان بيبادو نين يومان بيبادو وبرزت الجحيم أقول جحيم بيبو كنكا لمن يرى أكل ما فلل كلا يبا يمين فلل جهنم ما دفلل فأما من طغى مغم وني يدرج يسكي سوينا يادا قرد دوري كبو ألك يمرد كو ودي يادا تياي dumuni duman dunte yadan tiyai fini nyuman dunte yelenga fini nyuman dunte siro nyuman te tan siga ni be alo talaka tani tibe alakta yamar duko ima yada ndahal ni ka kulisi sutto belen tifa ni bora alo subhanahu wa ta'ala ka yamar duko to ko ko mo yada ni mafhum fa amma man tama ni mo ko yada وآثر الحياة الدنيا أيكم لنمي إيا ترى كجيت جنما ينجي سوانتي آثر tu as fait ton choix et ton choix est porté sur cette vie, cette courte vie, la vie d'ici-bas. وآثر الحياة الدنيا donc comme cela est musulman fait monsieur Sissi qu'est-ce qu'il a dit? Il n'est pas avec nous. Ma fait dromoka wa atara korodo. Et ma femme fond. Ni mogom ayi ambe mo na fi mo kala. Wa fa amma man taqad. Après wa amma man tagha. Ahon segaka on fana tun bɛ di ta la wa on mako bɔ o de kalan a ta kɔfɛ sisan
ni mɔgɔ min ye ala ka dancɛ fana sa et aura préféré la vie présente. Préféré Koraïbi. Je préfère ça au Koraïbi. Tokana, mounumbe tokame. Préféré qu'on Koraïbi flade iradila. Ah, il est tota. Après fois, il m'a préféré, non? Ah, il est fait flat. Kakelenta. Tu m'as donné là-bas, non, je préfère ça. Ah, il veut même faire ça, il est oh, bon, Allah est flat de Irana. La vie de l'au-delà est celle d'ici. Maintenant, Allah ko, fa amman para, ni mo min borane ka yamar kono. Wa athara al hayat ad-dunya, kan min jenya ma kunguni de ta, ou de choisir, ou de préférer. Il va préférer tu m'en kansi ça. La haraka. Fa inna الجحيم هي المأوى. الجحيم تسمع إيه كبلاشيه. إبلا ركض تسأله بلونه. إبلا ركض تسمع جحيمي. أنك نجيا شوازي لهركا. أم بيعمل كلهرك لا. جيا لهركا سنك فرودي. ni lahara ko bona dina la fonte lahara ko ni mana ko dina la fonte tuni halak ngana ke ankani man mako bakke e shiere jadem bay samedi segin ko kani man mako bakke ko fonte no na fat mambola wala dina nyefe akofe asanfa tuma apel lahara nyinde jiebe bo lahara nyuma de nan klena amma ko be aljana la nanga klena ay nga jiebe o hakil sigi so na yeshuni to amma ko be aljana la nianga amma ko be aljana la ni shuni to lié mais jiebe lafia est-ce que ma famille wala me famo fenge ni mayala amba ke amma ko be jubenga amma ko be lahara la mais na ya to jiebo no Diego on a façon, on peut Diego qui a profité, Allah a mis tout. Voilà, donc Diego profité, Allah a mis tout. N'ayez fatal du monde, Allah quel alaka mine kata saradama, la haram. Mais Allah le fatal be, Allah va y mettre. Mambe tout fait que nous mayala. Amne lahara de nyinanaye nga dien be profiter donc le monde a ya bamana kandi dien de be bo lahara no ala ka fam ci ko nyimanda na wa amma man khafa maqama rabbih ako to kala fana ni mo mi siranna mari joyoni ko dondo la ede preta jokki tanye fo alay ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى kira eka doyate nga kiyama dunia utika kwi fima anta min dhikraha ila rabbika muntaha kiyama dunia haqiqa abe ala kelente de bolo ani mo jelen kala wala na ko yasalunaka ka annaka hafiyun anha uga daga sigidale ba ko keba dole me biga dogo la qul inna ma ilmuha inda Allah afuye kwa tun tembolo atun be ala de bolo ne ko ne min fawe ne dal be ala ka bike mba ni na fa fa o ka dala kwa bike akana siga fio nan ta dundo ne na'am
إنما أنت محمد إكبر كنغر جلدادي من يخشاها إمون سرنا علني كي لمن إكبر يودي نعم كأنهم يوم يرونها لا دومي نو يكلمايه لم يلبثوا أبكينا فما فرنتسيك جيكونو إلا عشية فما كلا ولاد كله أو والله ضحاها. صوما كله وكرتله بدومينا ده إيه كنا كرو نمشي سورة عبسة. أقول نية كلا كان يشيشي سيدة عائشة كو فانغدا قرآن الله أنغدا كرا الله صلى الله عليه وسلم والله يكون كلا بفين دو قرآن كونو قاك بني سورة دو أكمني آية دو الله بنا كلا جراجي سيسا آياتان imbora kira yere de da ka fo mo wi jibril ya fa e chobna ya fo ko chola pasole be wajibi yakam ale yere ka jalagi ba ko no ayatam sababu ye jumanye kira ka chidenya kun folola kuroshi ma ya dale nunu de na kira la ki be kuma min fo hakili be do yoro sura ala nga a kuma do bi dan ne teseka mi te no famola de an yere ka jon anka bulamo anka krefemeru ambe munum ci anka cidon ka foko amnonu de be jo safa kelena qadamu bil qadam katifu bil katifi cena anta zaka foko amon me min ni fe ni be saka dam fara do ami ha onum ci no te binu nyedo an wala donc ibn anyado na se amma idan kila do nyogo sela la awa fam chumna o tay ko ni de tantanta wo kono do onu ere ba fa kunu mo mun tigre nyona ni mo mun kana do safa gelena o dok ni abdullah ibn ummi maktum ale ko fi toy gaslane do mumini do ale na tofle ya do fiento ale da ere gide ni mangande idan kamera ale donado ale salam la kasinga kira wuri ki kan korota o de asoro deja kira ni numbe ube kumala ko ayere fana de wala kan boy kuma be o lure de o donge ale kasinga na ben o wantuma o coincidence o majakira pour le prophète ambe solution peut-être nous ka islamia fam nous islamia fam de yere bayan ngula ah o be bawla ne kira ka adama de jati ne kon be solution peut-être dina ka se ka don nu sukuna nunu mana dina famu kama e ko bani nda ko te Allah taala da min fe aye libre choix ba bolo ne ya jelegra parce que ala ba libre choix ba bolo mala be min fe aye ale ka cikan la sidon mais fami ka bo ala bolo we muminu nunde akana jorno o la Allah taala ba waqfud janahaka liman ittaba'aka من المؤمنين. kiki kamanda moy nit woni ko kam mu'minu idan ni nale ka wele kirama ajabi wa aya nyekumu fana wa aya ke kuma klote wele kanna wa ala fana ya kelen befo ay gesti fefeke ala ya kelen befo ni sura ngono ka aya tange ka jalagi ka de abdullah ibn ummi maktum ولاني أبغى بنومي مكتوم كننا نكرا يتركنا بولي أبغاكم مرحبا بالذي عاتبني الله في أمره أقوم تكب بسم الله ما سبايا أنتو سانفه كان بلان بلاسيلا آية تام وكلم غوري نيه نفني بكرا كان أبو بوني سيروتا أبغاكم حكتو أنكر موانا سيجا أبغاك فنيتا ابن أمي مكتوم كسيرا مفهوم يوم السورة يجينا ka an la kali ola kairana ka fodina ni mo ka fsan mo de sikata ola anka adamadiya balansi en na fruti ka fsan fantanke o de wajibi anka adamadiya balansi la e jamana president ka fsan ambeya anka adamadiya balansi la sika sitte ola anka adamadiya balansi la ainsi de suite o fana ya damata balansi mais Allah taala balansi mbe ala boluna da empêcher ola ambe fusani nyoya ala yoroni jumanye inna akramakum inda Allahi atqakum okuma balansi ntekile mais ni ya flabla nyona ida faka tiendeke uko mo ma fa moye uko mo ma fa la e mo ka fa la mo ko na fa moye
nine kono gana ne be taga min makaka jundona o kono ka fisa ne wari ko la sa wala la o ka fisa ne wari ko la mais est-ce que ko ka fisa ne ala yoro wa ɲininkali de bɛ yen fanga hakili to yɔrɔ na fɛn minnu tɛ kelen ni y'olu fara ɲɔgɔn kan i bɛ kun fu ɲagami ka tila ka nkalon da an na k'an ko mɔgɔ ma fisa ni mɔgɔ ye an m'o fɔ dɛ ala ye min fɔ an y'o de fɔ ala ko ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum an fisa ni ɲɔgɔn ye système balance de la ala ma sɔn de ma est-ce que kuma faamuyara an tɛ fisa ni ɲɔgɔn ye ala yɔrɔ n'an ka jamu ye an tɛ fisa ni ala yɔrɔ n'an ka tɔgɔ ye an tɛ fisa ni ɲɔgɔn ye ala yɔrɔ n'an ka couleur ye mais anw yɛrɛ ka adamadenya balance la an bɛ nin bɛɛ kɛ fisamatiya ye mais ala yɔrɔ tɛ an ko ala yɔrɔ de je pense que on est ensemble n'o tɛ adamadenw ka balance o y'an ka ko ye nous avons beaucoup de balance an ka balance la uniquement jamu dɔ kama an ka balance la sigidaw tɛ kelen i t'a sɔrɔ sigida dɔ la jamu dɔ kama i bɛ fisamatiya sɔrɔ nin kan wala la dugu bɛɛ n'a ka cɛmani jamu don dugu bɛɛ n'a ka cɛ jamu don en tant que un semi sociologue dugu bɛɛ n'a ka cɛ jamu de don i bɛ dugu min na ni o cɛmani jamu b'i la olu ka fisa ni jamutɔw ye o dugu kɔnɔ wala la je pense que a ye kuma nin faamu bamanankan na dugu cɛ jamu ye jamu ɲuman ye dugutigi jamu dugu cɛ jamu bamanankan na dugu o ye jamu ɲuman ye monsieur Touré n'i y'a mɛn bamanankan na ko dugu cɛ yɔgɔrɛ jamu de bɛ yɔgɔrɛ jamu ni kan jamu ye dɛmɛkumu jamu ye dugu tigɛbagaw o fɔ o de ma ko cɛmani jamu dugu kɔnɔ dugu o dugu a tu tigɛbagaw ka jamu o bɛ ta jamutɔw sanfɛ o dugu la n t'a dɔn n'a ye kuma in faamu nin an selen fɛn ma minɛ n'a fɔra ka ban mɔgɔw bɛɛ b'i yɛrɛ ye kuma in faamuyara wa n bɛ nin fɔ k'a da kun jumɛn kan parce que unanimité tɛ yen dugu ka cɛmani jamu tɛ kelen ye y a pas d'unanimité taa nin dugu la o cɛ jamu ye nin de ye nka i taa nin dugu in na i t'a sɔrɔ olu bɛ duguma ye o de la n y'a fɔ tan kosɛbɛ adamaden ka jateminɛ mun na parce que i bɛ finman de ye k'i yɛrɛ wɔrɔ k'i kɛ jɛman ye donc en ce moment kabini o yɔrɔ la e yɛrɛ sɔnna ko ale ta in ka fisa ni i ta ye ninnu tɛ balance ye ala bolo ala ka balance ye ala ɲɛ siran ye de an ye nin de fɔ wa nin t'an ka kuma ye fana nin ye jɔnni ka kuma ye ala yɛrɛ o la an ka taa sira ma makiyatun k'a jiginna maka de وآياتها 42 نزلت بعد النجم بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى kasani maga mɔgɔ baw bɛ ɲɔgɔn ye la a ma da i bolo ne Muhammadu ni ye kira kan ni ala taala kan ka kuma dɔ kira yɛrɛ da la a k'a fɔ naam وما يدريك لعله يزكى من kelen bɛɛ bɛ e dɔnniya Muhammadu i kun ka nin bisimilayi a bɛna ka na a yɛrɛ sanuya a bɛna ka na wajulu kuma lamɛn e ni minnu bɛ ɲɔgɔn u yadalen de don naam أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى واجبتي كفما كفرو كباس لا نعم إيكا واجبتي من ينبي فدرون إيكا تيكان لا سي أسيتولا ورمنا من فالي كأولو إيكا جنوهم يولو دي مؤمن يولو دي بالماوي ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة
والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وهو من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين بارك الله فيك الله يفكرك كنا مؤمن مسيا تقصي كنا دوغينا ايرا نوننا لكوسا بيرو دالا دي مؤمننا ما ولي ني على كمغباوي نفلك من فسدا kono suto mon kante de qur'ana aya jelen de suratul an'am nfleka aya min kala sisa ani min bebe bla ngoma ako kema ako tuko shi ikana mo mi senya mo min faralen bi kakane ala bato so ngala la da nu mbago bene ala nyagal yo do na fo wala ta'du aynaka anhum kani nyeppa ulu kuna tuko shi uka qabla kano ke ujamu kana ke ukuler kana ke uka fataya kana ke وكم مانيا كناك وكل لزرا كناك ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا كفوي ما هو بنجي يامبانجلا كناك مفهوم نعم نمشي وأما من استغنى أقول مهم يا يركارني على فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا سبعة آية 10 اللي تقول لي طيب آية كم أو بفلك آية جمنا كابك ككرا جلادي كو بسيط كام فينتو بسم الله نعم كلا أكو كنت من جمنا أو أفهم جمنا تتين إنها تذكرة ومن يوجد البين موكلة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة akal falena malkawla nun ka bon baraga ubarle lo ka ko jamfani namarani kam to kutu bema te fen faraka te fen wala kiramin barara ubarle lo ka ko kalbantia bema qutila al-insan abu ana madeni danalen done ma akfara min kalbe ana madeni ka fisngali atigma min ayi shay'in khalaqa ana tamiri ala ya daka bo minna atika mino mawa min nutfatin khalaqa ala ko ya ana madeni daka bo dinno la na to ni ka frina ite bona ikena mafika ko faqaddara kasoro ka yugdare ثم السبيل يسره ناصر بوينه على بسرا نويا يا تكن ملاي ثم ماته فأقبره أبا ما يكنين ما وصلنا ما نيبو كسرك نصب قبر كنو نيتوجلا يندك قبره نيجنا كسمة في يندك قبره نوراي يندك قبره نانيري كسانة كتيدا أو دفنك قبره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقبا
ugoyo mafo min nafa ba kula min nafa ba kalala min nafa ba kisela kunni de ni beke ni be programme ni de wa zaytuna wallahi ni be tap mo kala hakilila joshi samba kene ni kinan ko ko fe ni ko nun bet se ka mo kala pe hakili mana jattu ko to se ka nan ni be akma kala daqiq enyi na miyo min ko Allah ta'ala bofo na'am namshi wa zaytuna ako zaytuna jinu nimbebe futi jide nofe wa nakhla tamaru jini be o chogola wa hada'iqa ghulba amma ko fogo funti minu di ube dibi imana kolo be do ngona ghulba wa fakihatan wa abba jiri dem minna aw bo dun ne Allah ta'ala yo sababu ye wa abba ani bagandumuni mata'an lakum akwa nyini ke damuya adama damuye wali an'amikum ana ka bagan kulu war'u an'amakum aw yaraka dumuni ga aw ka bagan la dumuni ka tla kulu fana du fa idha ja'at as-sakha abo sango kan te tube la ke jien la ba wakati la noye ya mariya la ban yawma yafirru al-mar'u min akhihi ako tonde sanauni la kanjo kwambeta kiri kerola ka jotri jo ka jalaki yawma donde do ya firru mar'u adama dembe boli min akihi ibalmanya folo balma mi ni be ka kele juguta tege ko e jam e mo tigi de ko lui là derrière ce burin toi tu le connais pas il be kele juguta la dugu ko no parce que i ko ka gri don mi ko gri balma mi kabrate kibe bolonya la harad wa ummihi wa abihi musogorobani keri sababu ye ina madele ka fo ɲɔgɔn kɔ cogo si diɲɛ kɔnɔ a bɛ don diɲɛ iski bɛɛ nɔfɛ hali ni den ko k'a bɛ kɛ zon ye n'a m'a bila pewu a bɛ ba la ko bɛn tellement k'a b'a fɛ cogo min na o musokɔrɔba nin i bɛ boli o ɲɛ wa abihi i bɛ boli cɛkɔrɔba min sira kɔngɔ la i ka dumuni kɛ n'a ye minɔgɔ mun ye ka fɛngɛ ka si a ɲɛna pour que ka sunɔgɔ i bɛ boli cɛkɔrɔba ɲɛ i fa i wolofa b'a dɔn cɛ tɛ diɲɛ kɔnɔ min ka bon i bolo k'a bɔ sahalala fo ni kɛra dangaden ye dɛ dangaden kɔni bɛ se k'a fa bila ka taa nɔrɔ wali fa la wa ni dun y'a k'a tɛ laban dɛ a fɛn fɛn kɛra a laban na ngan bɛ dangaden caman bɛ tɔn min na ni duwawuden kelen dangaden caman bɛ tɔn min na ni duwawuden kelen a laban na wa a tɛ laban ala ta to ye ala tɛ ji to nɔnɔ la fa bɛ diɲɛ ma ko bɛɛ kɛ den bɛ kɛnɛmala sɔrɔ waati min na a y'a sɔrɔ fa y'a tigɛ ka tugun dɛ sahalala o mana i mana mɔgɔ kanu o la wallahi fa ka ko an y'a mɛn kodɔnbalijɛ dɔw la a kɛra fa yɛrɛ ɲɛna fa yɛrɛ ma kuma ko e t'i yɛrɛ kalama sa ko dɔ bɛ n'a y'i sɔrɔ a daden de ka fisa ni a kuma ye ayi ni kumana a dusukasi de b'i faga ay ka toroko kɛ ala ka hɔrɔnmuso den ma ka toroko kɛ ka fɛngɛ ala kana den ma ko den balo ko kɔrɔma ko fɛngɛ e yɛrɛ ka ɲanama e bɛ ɲanama la wagati min na o ka taa a yɛrɛ di dɔ ma ka ko karisa nana n yɛrɛ di e ma o ye jumɛn ye bɔnɛma wolo o la ni cɛkɔrɔba in ka di ye ka tɛmɛ diɲɛ cɛkɔrɔba bɛɛ kan ni cɛkɔrɔba in de y'i bonya ka tɛmɛ diɲɛ cɛkɔrɔba bɛɛ kan ni ne ka hakɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ cɛkɔrɔba bɛɛ kan e m'a ye denmuso ka furu nafolo y'a ta ye nka a yɛrɛ wolofa bɛ se k'a dun a kelen pe denmuso ka furu nafolo a yɛrɛ wolofa bɛ se k'a dun ala bɛ ko ni cɛkɔrɔba in ka ko la a ko cɛ de nana kɛnɛ la ko a ka juru b'a fa la ko kɛra ka interview ni ɲɔgɔn cɛ mun kɔfɛ a k'a ta sɔrɔ kɛra ko anta wa maluka li abika a ko wuli ka bɔ n kɔrɔ e t'a dɔn ka fɔ n'i bolola nafolo bɛɛ i fa ta ye o cɛkɔrɔba de ko don la ni mɔgɔ ma kɛ dangaden kunna ye i tɛ mɔgɔ si sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ko o ka bon i bolo ka tɛmɛ o cɛkɔrɔba in kan i t'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ don min na komi bi fasi dɔ bɛ kira ka hakɛ ka bon an kan ni a ye o y'a dama walanda ye nka an kɔni bɛ don min na komi bi
mo sitte tie tuma ko kan ala kan ne na o be kisama har mi fakara kafri mi nga haka ka boy ka katama ka hala kafri mama se masa salama mama wala ni mo min ko i karamo ka fsani fai imana via koro diole i danga denkuna koro sitaba ne fami wolo karamo ti so kele hari i wolo len ko fe naari meleke fin wolo katara karamo wa fa ko boya jaranya ko segina e folo so wala aso wati le be ka kesen flake o take karamo kande so wala i ko len jelen de serama danga den e ma fo yala folo anga tanga no danga den ni bay fala ki no wala fala ma fo yala folo wa sahibati ay tamam takasama ka do jahannama ko no wala fano fe jengalu jugu sugu be danga den ni nyatike jengalu jugu sugu be ama fo jahannama tasma fana ba ko na fana tubira de fanga ya fama kaburu kono mafo le connaisseur connaît angata wa sahibati akma ibe boli o fayne wa sahibati ikafumuso ba soso kamuso mi saboke kon ki fa soso kamuso mi saboke kan fo muso mi yeko muso wa ka kuma ka ta très bientôt tout quoi be bambe da yele mai ho muso le kodo ibe bolanya la harado wa bani idawunu ni be wasonu yesigida bela jelena ndel ke kasabe am fe muso ka say ni ndel fa ngapanga ni ko la arado kibe boli boli ni ngara tawta ko fara itaka li kulli imri'in minhum ako adum okeleme yawma idin sha'nu yughni ko bi dana min bi wasaka bo wala tam qur'an de ka foflen o ne kan jatemela la min confessa ni mo ko ma wala sa ko la arado kale de joye do rodola ni american ga sinkana ni kuma da ngoro wala joro tubu be na joro tigere na ko ko re ta ya publicité ke ala be na jondo bala ana la arado lu ka kuma ni ala ka jen aya fi se dulu ko mo tsaka kuma na maso aya fi se dulu ko mo tsaka sunna donge na le maso aya fi je dulu ko kuma te mo bolu na ale ala kelente tole kla do kla ka re proposer ela andu masallara folo o kam mi ela est ce que ni hakil be no fi ini hakil te no fi ala ka nga dina fam ci mandam wala ala ka kisi danga denyama danga dente do al janna ko kila de ni ngara sallallahu alaihi wasallam kila ko yani akbarul kaba'ir ko tunu bi ba kekso ko fanyo ni ala soso ko tomo sente num sante ki bi ko fanya kira ko kawo ba fo ya outlo maga ala soso ko min ko fe sahaba ala outlo maga ga fo awye ko kan tulo bila ko samadu nan ta ala akwa fo al ishrak billah ka ala ka haketa ka da ka dam ma ya do ko na anyo fo sakasre junubi tafla na fa ya sanfe ko ya fo lay akwa min be dawka uqubul walidaini bange baka flat danga denga juman bette me kay bayi yara wulu fala nyalama no kuma fara ko fa yare jena na fa be jena de nama jena ba yare farawo kamini ka wole ma de kamin menno na futi ka so gibi yare sutra sawa lalla imadel kamin imadel kamen no ala yi jarabe ko katte ila ibi yare sutra nge ni dade no te doka mununu ka tuira la do kana ta rosi era ka mununu do e ga ni sinyere mafhum wala danga dem bla rabbi ala bulu mafhum ebe do ya mafhal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahum Allah fa asammahum wa a'ma absarahum ala kana amshi ka chentu nana namshi وجوه يومئذ مسفرة أقول يا مدن يدابه وبيلكو كبر كمان فراي حكي سكت ما فراي على يرد مويا نا يري
ضاحكة مستبشرة Aku nyada ni yele nyada de amiso kalen do ala kan kawai. ووجوه يومئذ عليها غبرة Aku nyada be kiyama do alaiha ghabara wa gongon bo nyada na de. ترهقها قترة Anyada sisilendo na fraka sisilendo ika famu. Anyere be ba foko kasanye sisilendo bi. Mafo tarhaquha qatra ulaika أولئك هم الكفرة الفجرة kafiru cheni gala de nyada ila harado ala kan kisoma namshi. سورة التكوير Asabana ngalon tigala ni ngalon shereya ala kan kisi ngalon angka donin baka badoko Fudail ibn Iyad ko ale sirana ngalonye domina ale ngalon bla fulani nga foya fulani nyogonche fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur hunafa lillah ghayra mushrikin qala ni ayat kala domina qala ya ko ngalon mayinde fulani ka foya ka jugu chomina ayat fulani ka foya fo ngelena kan ngalon fo katla kana fulani ka foya fo kundola ko ngalon be fulani ka foya fulani ay nyogonche ko ni ale sira fulani ngaloni ala kan kisi ngalon male wa karamo ta do bi ko ngalon yere ko juguye karamo de be sigite kan ngalon langorote nyen yoro ina kasaya keta kasa ni ko ngeran nyenna don baka bado be Egypte ngalon futo don baka to te fo mo ta do la arabe munun kan tamashe minye ibe jande fakum tigi de ba jo kira ya kaston feyelen do aya kibara fa nale ngalon tigala ka mina cho Allah subhanahu wa ta'ala mo men galon tigi kan ngalon be je kuna kumbe labo karamo de karan tiere galon tigala babbe kan karamo de maluya tala sakama tala kunu kuma ta kono bitare tere ta kono mena sigi jama min yen fedoro be se ka min fedoro ka jama ngawili ko mi tatir wala ba ta to tatir wala mana a ka spectacle na ya ka jama ya ka auditoire il cherche le moyen à convaincre l'auditoire ka o don spectacle ke doro ka ta tatir be tindi wajul tete tali de wajul la imana min fo bi no be yele ma signifie ko yele ma kan fo misali yele ne kunya fo tan ka beni aya ni tengama nga philippe ne bolo dolmo ka ko fo tulu ka tafsir la a hakika ni ne o be nya ke basitolo kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun kira yofo amma kamuru ni auditoire ko ko tay onga nengo fora hakili la kaba hali kunganana wala tasma dana hakili tawnde kama wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha note don bawo ngorole be ni chekoroba mina taburu kono imam al-Bukhari ibn Ismail don malika ka dina nyamo ngorole be ni na chokoya minna ni malo baliya yere te samme tigelenga yere te ni signale ka makoro ka ni chekoroba ka yi dabe wakati o mami kana be kuma wiye bi e keletige adun be bona dakelen de la kanga sigi ko la jeti am se sigi ko la jeti tuuti furba fendu de do itate bi nduma tate ayo ko ni chama ka heda ko ni sira sa plena sa alhamdulillah amba la tanwere le tabaw chama ba an la sa awya amba to onu ulande temen do ka to ka fara ka budam selu do bo la do ka temen nata alhamdulillah le tarasaw onga meme foye tasma be fade wallahi mogo sona ka do frana fe ji kono ka ban adon ka fo mogo ni tasma kono demban kelen ni mogo tamamba de taba kala mogo fana bi abido tasma kono sika tala fana tubira nga kelen tetare ani mam million de taba o sika ta o akana se wala fi akelen tetare de ala kele ban tiama na bo dina la dina te ate way ti jogo sikke ko ala bo mine fika ala don folo kuma ne famu yara ala kan kisi danga de ma kuma mo de ko naam makiyatun wajira makade wa ayatuha matlan tlan yoro amena sura min kala sita kya ko sura inde ya le sije ibn mas'ud ya ni nga ko
kwa balilate kasi ko sije kumanchala ko me ko ni watini late kwa sije sina kachayala ako shayabat ni suratul hud wa akhawatuha ako suratul hud ana balmo abalma jume suratul takwir ko nununde na sije jona وهمي نعم آياتها أطمت لا يرى 29 مغامي كنتو نزلت بعد المسد الجناس بعد المسد سورة المسد كوفي في جيدها حبل من مسد وفرسورة من عبد الجنو كوفي بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت ما سبق يا كالتللا ومنا تلك بالنهو نتلك كلي دون عذاب النهو وإذا النجوم كدرت يا كالتللا دولو بتلك كابين تتسايا يعني وبتلك كابين وإذا الجبال سيرت كايا كالي قرباننا كلنا بقويكا كينا فوقنتين وسيرت الجبال فكانت سرابا بك كوم سو نغان جيجو الا يبو كل جاي بقول كتا تفوي كو بك دومينا دي ساكون دو نفلي واذا العشار عطلت اكو دومين دو نيامه كونو كالوتا اتيك بك ما كونو وقت من نابسنجي كودو على اودولو اذا العشار عطلت وانا كو كدا تري دا كونو من سكالوتانا نيومه مرالاو بودو مثال يلا balbal sa tigi munu sisan minu alhamdulillah jarabni balbal sa ya nyum fengo gugolo ne akasara muso kono kiriya ka ke ko abena ni gajigi ayra te ba kere fere sa wala abke ko adama dende o kuma ko min bena o kasingi ko do la ko ta ko denire wala ko nyoma kalo tam atigi bi ko do la wakati na o donko do وإذا الوحوش حشرت domina ni hamena ko wala do so la o te ko kono fere mo kono fonde fana ka berbu ye nga hamin wala be mo la mo kono misi chama mafle nga do so ten ka fele mo kono po chama fle nga do so ten ka fle ko odum fanga hadil to do wa idhal biharu sujjirat aka domme ni tak ni baji panu o abe mana de ina fo tasma be mena to mala anta siga wala to ni parce que pétrole ni essence o siga ban sa wala la na wa idhan nufus zuwijat aka domme ni ube funnoma u garanyona chini kele buka dante nyumangala buka dante wamtazul yawma ayyuhal mujrimun ay konona akana nyagamina zomboklo dakarlaw gangi mun be faranga katam go kuntidro moto no fe kasroka moto takata fere waduru aw kata ko gurpula chini kela pau warum so kun chelo kena kela pau aw kata ko gurpula fere ko mushriki iti tigido aw kata ko gurpula aw tumana nyuma kela pau funa aw kata ko gurpula jefula pau bale bala tum pau chini tumna pau aw kata ko gurpula mun ni ala bela femme sans fana ainsi de suite wa idhan nufusu zuwijat سبحان زوني فنا ما شاء الله نعم نمشي وإذا الموءودة سئلت أقول دومين دو دنجني من ناو يا فرا أفتني ألا تفرا بغا نيغا فرونde tellement que ko nga gele fara ba nيغا فرونde dengene ni ko fura ko nيغا na ko ni ba do mo to soti fara to e ko do dege e mo ngeni fara je pense qu'il y a un point femme hein. Non, vous n'avez pas compris. C'est pas l'assassin qui est demandé ici. C'est la victime. C'est pas l'assassin d'abord. Pour prouver jusqu'à quelle ampleur cette chose-là, elle est dure. Nous, Farara, on est béni, nous les galères à fond. Amassé Farara, les galères à fond. Est-ce que comment faire? Wa idha al-maw'udatu su'ilat den fitini munu fagara de olu de nan folo ko lu ni ga folo na ya sura min ke ku ka ba aw ma ka faga o tese ka ko ma ba aw ma de ay ko do de ke aw ka den fitiniya atona ay min ka ya fo sanangata ki ok fa kala wa idha al-maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin
بأي ذنب قتل وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم صعدت وبرزت الجحيم للغاوين هكذا. نعم. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين وما صاحبكم بمجنون وما صاحبكم بمجنون مثل قوله ما أنت بنعمة ربك بكاهن ولا مجنون بمجنون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم. إما تمولا مركون كم ترى نعم نمشي. وما هو بقول ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين. أقول سيدنا محمد مكة تجلني تيدنا إنكا فين فورا يهرلا أيا بيرا فين فورا يبونلا أيا بكنغردا فين ما تقولوا بنينو فين ديري ما يدودي كذبتين كنت تكرايني فما بلغت رسالته من ديري ما بيفوني كلنا جاب ما تيدنا ما دفع مفهوم كلا كنت سكافين فرا كنت سكافين وانا الله يبلغ وانا درمان دكان نمشي. وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون أو تريد منها أو بتامين أو تفقوته إن هو إلا ذكر للعالمين. والله واجد بينياتا أرنيانا نما تفنا أتبلات فوتو جبك كفريات تفهموا على كعليلا جبك كمؤمنات تفهم على كعليلا نكون تنك أبماي نيم سباير كأبماي فادوان كتشيدندا. أقول يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد ما زاد ذلك شيئا في ملكي. أقول قلتم أو كم مغفر مغلبا جنة أني أدم ناو بكا على يسرني كرا كليني أو بكني على الدولة على كلنا كسرني كان كسيسري يا فوق المؤمن كأو بكا سيكو كولا وكا جمم كأو المؤمن تاو بكو توينو أكنا كأو كنا كوب بدو فرنا فما يا كني تفوي فرنا فما
vice versa. Ya ibadi ngajum law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjar qalb rajulin wahidin ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Now beju yara la hala kele fana na teful bonga famara. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha. Mbau bilala de kaula jarabi. Now ya kendo sura kasara da falinda. Don anggap batu atefem fara ala kam masaya kanga kadai. In takfuru fa inna Allah ghaniyun ankum wa la yarda li ibadihi al-kufra wa in tashkuru yarda lakum. Akadai ni iden deli ere femi sanga dama ni ya delala naso na ya dobala kadima bejeyi tumadola ita dunyere sawalala nana ye biscuit paket takadi demma ala ye biscuit ndaele awa na yele nana dodima yele ma o kadie katma beka nga moke ere klama katlunga fe yuko papa wala mama tola biscuit dodia agirna kadaele na ye kelendi mayomena ka na ye fla na bese sabama jibe sina tinyeka sawalala tel mangi beni sodia mena borla katabu. C'est une question. C'est toi qui l'as donné. Est-ce que comment il faut faire? Mais elle pourquoi qu'un biscuit de dimanche. Et à faire kit à bolla katara. Et tora il sira. À bolla tu ne comprends pas dans le dessin. Kit à bolla katara. Là c'est la sabama il dit qu'on fait finir. Ah il a mon fond. Ah. Et donc, il faut qu'on n'a mon ami nié. Atenya. Masha'Allah. Nous avons besoin de mengaï que nous l'avons malade. Mon oncle, ako hari mogo furumuso ya do aywa mogo furumuso tumadola iden ani furumuso liaison te clé doni de on tay direct mais furumuso am se ka fo o bora yorore kana ko e ka wa du da masisa misalela mais e kana la situation de konodron abul barato ka wa kelenta ka o dima pour que ko o koyi ala bisa ka wa misen koyi sawala. Mais e ka manmako ka kerefe o warmisen ko la ka manmako ke mais ne ere kala kata do sokono kata awa kena flow ne kena sababu ne fenge dalenye iti kuma me du kuma fendo maintenant bolla e warmisen ko kuma fendo sona ayele resna kata do sokono dron ka kemenani e kuma ko kemenani o kemenani flene sane aywa o kemenani fle akwa kachala sini gene na ye wari nyini fe au lieu de voir de libération à faire parce qu'il est animé par l'esprit de partage sans là et l'esprit de reconnaissance aussi donc nous devons le bana alache alors on teste là de nameka wala mondo bagay wala nameka ma kama fisringale apana foi dimunite jite minuta te foi baka fangala te foi fraka fangaka kan testi do kan la jannayatu imma shakiran wa imma kafura ban amna ala wal mando wala amna jawa muslim li hakaza ahsana amala kan la jarabi do jombena ke ñu mangela wala mando bawo jombena ke jumangala wala fistin ngade ala kan sama namshi لمن شاء منكم أن يستقيم نكتب مغني شرط لمن منين النفبي يردك وما تشاءون إلا أن يشاء الله لم يوشك تياتسك على يلا فو الله سبحانه وتعالى كهين إلا كبير كقولنا من نقولنا على بسرعة رب العالمين سورة الانفطار
سورة الانفطار أكون سانك فرفرلي كدبل ملكو كجيا سورة مكية أتينا مكة وآياتها مطلق لانرو 19 ها 19 نمشي نزلت بعد النازعات زينا سورة النازعات كوفي والنازعات غرقا أنت من الله بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت نعم علمت نفس ما قدمت وأخرت Nyumana ni taro Israel ani kunya minto ko fe nyumana no fana here Israel fla wala iya min bla ye fe jumana ni taro Israel wala kunya minto ko fe jumana no fana toro tara so fla de dunne ni ye here ke ka blanye ka tla ka here latje ka kin ko fe anyana alisu o here be seima kuma famyara mo ko mini ye here baro de poloda ye ala ko baro de poloda sababu nyuman ke docteur sou jotu ko ala chatti kama ye kanifo bo c'est pour que mo ni ga la fi ala chatti kama ye aywa ainsi de suite ala madem mo c'est tango femma ele kala sababu ka Quran natti ala kama ele kala sababu ka ni ji ala kama o bahite bam kana tasoro kana se ala batu yoro fanam munambe ni fo akaje mo ko fo ala be soro ni srape me mo takkacha misiu ni femo de la mais ala so ka soro mu fana me charte de ekake ala kama o to wala ni fana to la be kabla e itale fana ko fe anga katche mu me lo so ku da kono ede na ni ede na ni lo so ya ga te un pechen ka peke front milai ka peke front se talai kan te so plana e sale o pe portine ka tai fana ka pourcentage di so alimat nafsun ma qaddamat وآخر نعم يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الكريم الذي خلقك فسوى فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك aye dom monte ka dakene te positala aye dambo dola ko ke jarabie ko doma ka doke sengelenie ko ke jarabie ka donye kele minala ko ka do eta flabe minala ka doke hal bolo flashite ala nimbe jara ala yede masha rakabat i solo to ngada ya i solo te kalla ala ko ko ni jomana bal tukadhibuna bid-din ka fu dalente sarado ne law dalente saka kunde la kuma masenyu manka sara nyumana jumana sara jumana tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafizin Allah ta'ala ko ko sidikala be makkelengele be nofe kiraman katibin ko buere fisa jamfani namara ni ngalomo te fe fare ku te fe bo ala يعلمون ما تفعلون وفين كلام مجيء رب هذا يجعل كنو برازيل دبي تشاينا كوريا السود تركيا إتازن أمريكا إدونو نمرك فلابينو عن اليمين وعن الشمال بعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد نعم إن الأبرار لفي نعيم أقول على الجنة قلوب النمسو على كنيولا وإن الفجار لفي جحيم شيء كنا على كنكشوما
يصلونها يوم الدين على تقربوا ماذا أبو ما كنا سرد دون النوبة بلا تسمعون وما هم عنا بغائبين وأنتم تسمعون تبغون تسمعون طرفة عين وما أدراك ما يوم الدين من الدنيا سرد دون دماني ثم ما أدراك ما يوم الدين حسن بي هكذا يقولون دون دماني سرد دون يوم لا تملك نفس لنفس شيئا الدنيا مغشيتة مغشي كوفي الدنيا مغشيتة مغشي أبدا نبا أفوكاتة إتكا كولونيل ويلي إيرتة جنرال ويلي كذا كجنرال كابل كامب بولولا إيرتة كابتن ويلي بس كابتن إيرتة كابل كامب بولولا وإيرتة نكوماندان ويلي وأفوكاتة نو إتنا سبروكيري ما بس ينو بنوندو président de la cour une autre numéro kalama la tamliku nafsun li nafsin shay'a nisi tejo nisi kofe aduna wal amru yawma idin lillah kadaka tikele kola adon ala malik yawmi sarat dom tigide namshi bismillahir namshi suratul mutaffifin akako ambe balasi tigelaw commerçant adaptable faire là original ka étiquette kan nono ni jinya am nyona ka fere mo ka yari fere metri somona tatfifu ye ibe na système fan commercialement kam mo tata aba fo de mako tatfif ni ya aw koye ni ya ambe koye anga lamme ni hakli ni ya ko ko da comme comment famia munga arwa gazi pesé akata fale gazi pesé là comment famia angon takere masara ya mungo kere mosi keno aya bilali global akana original fait adaptable fait original la tosi ala manyuna mosiko tatfif kam ferete kam mo tata tout ko fana foka daka c'est l'occasion de reprendre. Malheureusement, on a touché ça ici. Comment on est au fond modèle pour faire là? Non, non, ici. Makiyatun. Quoi, tu l'as manqué? وآياتها 32 أقول بسبعة ألف لاي نزلت بعد العنكبوت أزجنا سورة العنكبوت ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا وده العنكبوت كاتبنا وهي آخر سورة نزلت بمكة آخر سورة اللي نزلت سورة لابان دين سورة من زجنا مكة أبل لابان دين سورة نعم نمشي بسم الله الرحمن الرحيم مدنا تغادي دونا نونا ولا سورة أبي أدرس مثل كلا بس بتقولوا بيوم كومرسان باو ده دونا ده كومرسان فرانو وبس دموني فن كومرسي ده نعم بسم الله الرحمن الرحيم نعم ويل للمطففين الله تعالى قوالي تتبعوا سنين فيري بولما قدونو حقلي تقو حقا من أولا قبولكو يدي الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون أقوى مغابر النوبة سنين كبير مغير بولوبات كفا أجينا أرم كننغا مدينة كادو فكا فلادك مالكو بلانسي فلابا بولو بوا فلابا بولو باني فلابا بولو مودة فلابا بولو نابه سنين بولو أبو سماني مودة كلمي نابه فرقه أبو سماني مودة كلمي ja abe sange munemi okak bokatene abe fereken munemi okuma Allah subhanahu wa ta'ala ya awa alebu da kene kan tanno wa kira fana ya fai kon corona kan la date kam mo tai to ma kacaya abate kelengele na manca na aya ni mana tin muno minga ni kira ya do abafi okuma bebe so ka do akona ko bonene ni tigla mo de ila kitabu ala nas nu ba ko mo bolo yastawfuna ba tafa وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب
لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين Donc, depuis que le monde a été monde jusqu'à la fin du monde, qui connaît le nombre? Qui peut rassembler tout ça? Ça, c'est des conneries. Laissez-nous en paix. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون Les États-Unis d'Amérique comptent aujourd'hui 300 et quelques millions d'habitants. Ou bien élection de 600, à la minute des résultats de vous. Oui, Adamaden ka fele. Fama balu ka rabbil alamin. Aman gelere ala bul. Ni katemneke. Ati geleya. Ni barada ni be commander le central kelene. Pour central kelenga barada ni be commander. Tomba a ampulu hakedo. Hein? Tomba a ampulu hakedo. Mais ni si c'est commandé par un seul central. Ni là a fini samadoro barada ni be bla dibila no. Ça voilà. Et ampule de l'effara. Hein? Des millions d'ampoules, il va faire fara, 1000 tigres. Ni à Garafana, ampule pefana de voler au bout de 5 minutes. Ça, voilà. Et ampule de l'humain. Des millions d'ampoules. Alors, la femme, tout le monde, ni à la madame, fait les noms. Kalla. Combien إنهم عن ربهم يومئذ لا محجوبون ala be hijabu do na ale ala che te ala ye chugu mana de uba ye chugu de la nga ala tala de nisho da ira ni minke kafir to ثم إنهم لصال الجحيم ثم